Ya. E ko ne filɛ ka mun kɛra? Mun no te no. Ko dumuni wa? E kɔrɔkɛ bɛ na yɛrɛ dumi. Na wula fɛ kɛ. E kɔrɔkɛ bɛ na wulada fɛ mun ne bɛ ne ɲininka ko dumuni? Ni kɔrɔkɛ ma na, tobili tɛ kɛ yan. I kɔrɔkɛ na kuma. Daraka tɔ bɛ yan. Ko daraka wa? Saka ne yɛrɛ tɛ se ka kuma e fɛ. E ma dumuni kɛ yan? E ma daraka dun sisan? Daraka tɔ min tora n y'a ta ka di gerebu ma wa i b'i kɔrɔkɛ makɔnɔ n'i t'a makɔnɔ i b'a to yen. E min nana e bɛ sɔn ka nin kɛ cogo di? E ma tilela tobi. Daraka tɔ ninnu fana bɛ b'o di gerebu ma. O kuma an bɛna jumɛn don? Fo wula fɛ. Saka. Yɔrɔ depuis ne donna nin du in kɔnɔ ne ko ma jɛ yen yɔrɔ. I tɛ fɛ ka furu ni sa. A san bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ ne de ko ne tɛ tobili kɛ ni kɔrɔkɛ ma na wa a tɛ na kɛ. Wa n bɛna taa da n kana tɔɔrɔ dɛ. Saka. Mun de bɛ la tan? Saka kalabanciya man di dɛ. Depuis wagati jumɛn ne ko k'e ka lɔgɔ ci? Halisa ne ka lɔgɔ bilalen filɛ lɔgɔ ma ci. Ou bien e bɛ mun de nɔfɛ? Lɔgɔ tɛ yan. Lɔgɔ bɛ yen ne de y'a f'i ɲɛna ko bɛ ne ka tini tobi ka ne ka na tobi yan. Ne de y'o fɛ yan. Saka n jaabi sa ne de y'o f'e ɲɛna ko bɛ ne ka tini tobi ka na tobi yan. Tɛ Saka sabali koyi. Saka bɛ ne yɛrɛ b'e ɲininka e bɛ mun de nɔfɛ de ne yɛrɛ bolo? I bɛ mun nɔfɛ n bolo? K'i sigi ten faden sagoya la jugu sagoya la. Baara mana fɛ i t'o kɛ i b'i sigi. I bɛ jigi b'i kɔrɔkɛ ka bitigi de kan. Saka. I ma fosi fɔ fɔlɔ hali i ma fɛn miiri. N'a b'i kɔnɔ hali i bɛ to bitigi fɛnɛ kɔnɔ. Saka e tɛ taa ye wa ni kɔrɔkɛ sara i bɛ yan bila de. Min b'i kunna hali ka b'i kunna. Ne bɛ lɔgɔ d'e ma k'e ka lɔgɔ ci i b'i ban. Ina fanga kɔni tɛ ne na sisan ka tɔgɔ ci. A foyi tɛ ne na. E yɛrɛ ko ko tilela tobi ko fo grand frère ka na. Donc fanga kɔni tɛ ne na sisan ko n tɔgɔ ci. Saka e bɛ kuma ne fɛ tan de ko fanga t'e la. E bɛ kuma ne fɛ tan de ko fanga tɛ ne la. Ayi a banna sa Saka kɛra dutigi. Saka e kɛra dutigi ye bi. N'i y'a ye fɔlɔ e kɔrɔkɛ bɛ balo la ne kɔrɔkɛ tɛ o la ja ne sara o. Mais e bolo ko dumuni tɛ Saka. Dumuni bɛ yen koyi. Wallahi Saka dumuni bɛ n bolo mais kɔngɔ bɛ boden ja i kɔnɔ yan. N t'a d'i ma. Wa da yɛrɛ n'i tɛ lɔgɔ ci a banna o. I kɔrɔkɛ ne b'o maa kɔnɔ. E tɛ se ka n'i sigi anw dɔrɔn jugu sagoya la ten. Anw mana ne cɛ ka taa baara kɛ ka na o dumuni ka d'i ma e k'o sɔri kɔnɔ. N'i tɛ lɔgɔ ci dɔrɔn a ka ɲi. A ka ɲi. Ni dɔgɔ ci cogo don ne yɛrɛ n tila k'a ci. I y'a faamu. Ka ɲi o ma se nin bɛɛ ma. A ma se nin bɛɛ ma. Kana ci dɛ a to yen. Mais i kɔrɔkɛ de. Mais a ka ɲi. Wallahi Saka. An bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban ka ye.
Really? Insan kile. Nana di. Oh, nana. Yi sigi ya mina sisa. Awo. Mina sam. O bale kun nana mena. Ai nana. Oh. Bara rabi. Ditigi sugu na sɛgɛn. Wallahi. Sugu sɛgɛn ka bon dɛ. Turu. Wari na ko fi ki ka fɛn dɔw ma o Wallahi ma nɔgɔ. ne yɛrɛ ta yɔrɔ ka gɛlɛn. Sugu kɔni jara kɔni. Wallahi a fisayara yɛrɛ. Aisha, kan ɲɛ bɛ baasi tɛ yen. Wallahi. Cogo di? Kun taara min? Non, ne ma jate minɛ. Nana? A dumuni kɛ ka ban. Dumuni tobi a fa ye dumuni kɛ. Ne ni Sara ye dumuni kɛ, an bɛ k'e de makɔnɔ. E ni Sara dumuni kɛ? E dɔrɔn de ta dun sa, an ye dumuni kɛ. Sara? E ye dumuni kɛ? Ko ne ni Sara de ye dumuni kɛ. Ne ni Sara an bɛ bɔ dumuni na sa. Sara? Sara, e ye dumuni kɛ? Awɔ, an ye dumuni kɛ. An mɛnna k'e kɔnɔ. E mana joona. Ne mana joona. An mɛnna k'e kɔnɔ i t'a di. Ne ka gɛlɛn. I bɛ nin ko wa? Ou bien i t'i ko fɔlɔ i ka sɔrɔ ka dumuni kɛ? A ka nɔgɔn, n bɛ n ko ni n kora an bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ. E bɛna taa de? Awɔ, n bɛna da la. Ka n'i yɛrɛ janya dɛ, n mago b'i la kɔfɛ. N y'a fɔ. I mago jumɛn bɛ Sara la tuguni? Mago dɔw b'a la. I tɛ denmisɛnninw to yen k'u hakili lafiya. Ne ko ni mago b'a la, e t'a dɔn ni mago kelen min b'a la ou bien? Ne fɛnɛ t'a dɔn e mago min fɛnɛ bɛna jɔ Sara la. Wa. Ne balima de tɛ. Mago b'a la. I b'o fɔ a ɲɛna, n b'o fɔ a ɲɛna. Kuma tɛ ne da o. Parce que ne kumana f'a fɔ ne ye mɔgɔ jugu ye tan. I b'a fɛ ka mun de fɔ? Aisha, ça va? Cogo di? Alhamdulillah. E kun ko i mago bɛ ne na. Awɔ? Ne kun ko ne mago b'i la. Comme congé bilala sisan, donc baara tɛ yen. Donc ne tun b'a fɛ an ka taa baara kɛ. An bɛ taa butigi la comme i yɛrɛ y'o kalan kɛ. Donc ni i ye minɛnw ta cogo dɔn, k'u feere cogo dɔn, ka clients dɔn sisan. Donc o de tun ka di ne ye. I y'a mɛn? Donc an bɛ taa feere ni fɛn ninnu kɛ. O magasin ye 2 ye. Donc ni e sera ka a maîtriser sisan, magasin kelen an b'o di e ma. Kelen dɔ in ne yɛrɛ bɛ t'o kɔnɔ. I ka fɛn di walimɔgɔw ma, a nafa ka dɔgɔ quoi. I y'a mɛn? E kun y'a kuma fɔ ka tɛmɛ. Ne ma fɛn fɔ tuguni. E kun fɛ an ka kɛ wagati min na. Komi kalan tun bɛ yen, ne tun b'a fɛ k'a to ni congé bilala. Comme sisan congé bilala, baara tɛ yen. Comme bi yɛrɛ ye vendredi ye, n b'a to lundi la. N'Ala sɔnna lundi, i bɛ labɛn an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. N t'a la, n y'a faamu. Ala ka lundi jira n na. Amina yarabi. À part ça, baasi ko wɛrɛ kɔni tɛ yen. Non, baasi tɛ yen. Ni madame ka cogoya dun? Non, foyi tɛ yen. Baasi foyi t'aw cɛ. Baasi. I b'a dɔn
kabiri muso fɔlɔ in ka kow kɛra i yɛrɛ kun ɲɛ bɛ n ka situation na donc ne ka kow bɛɛ kun ɲagamina ka na kɛ bana ye i yɛrɛ b'a dɔn ne hakɛ min kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la fɔlɔ donc f'a kun bɛna don hakili la bana na donc o yɛrɛ kun kɛra sababu ye ka musoko ninnu bɛɛ nege bɔ ne la a tun ye fɛn bɛɛ yɛrɛ de nege bɔ n na hali adamadenya ne yɛrɛ kun tɛ adamadenya yɛrɛ la bilen donc kabiri ne ni nin ye ɲɔgɔn sɔrɔ c'est-à-dire nin min minɛ ka ɲɛ cogoya mun na donc o yɛrɛ de fɛnɛ nin ka ko tɔ bonya ma donc ka mɔgɔya yɛrɛ nege donna o kɛra ale fɛnɛ donc n'i y'o muso sɔrɔ a ka kan n ka to ka ɲininkali kɛ situation na parce que ne ye dutigi de ye fɛn min bɛ kɛ du kɔnɔ ne bɛ bɔ mais mun bɛ kɛ ne kɔfɛ ne t'o dɔn donc n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ fɛn min kɛ n'a man di ye i tun b'a fɔ n ɲɛna n b'a fɔ a ɲɛna cogoya wɛrɛ la i y'a mɛn n y'a faamu non foyi wɛrɛ tɛ baasi foyi k'i la non foyi mais kana ɲinɛ dɛ lundi n taa ɲɔgɔn fɛ non n'ala sɔnna ma wala n'i yɛrɛ sera ka ko ninnu tagabolo faamuya o yɛrɛ bɛ ne lafiya kosɛbɛ o de tun ye wele kun awɔ n'ale ye baara yɛrɛ tagabolo faamuya sisan dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ lafiya ma o ka fisa ka wali mɔgɔw na i ka baara la olu ka tila k'i ka wari ta ka boli n'a ye n'i yɛrɛ balima b'a la o ko bannen a bɛ ni yira n na Nana awɔ ne tun b'a fɛ ka ci dɔ f'i ɲɛna a ka di awɔ a ka di kosɛbɛ yɛrɛ mun ye n dɔgɔ kɛ Pari n dɔgɔ kɛ Saka Saka awɔ i b'a dɔn sisan congé bilala baara tɛ denmisɛnnin si bolo donc u t'i to foyi la gɛrɛnnasigi wali kelen yaala caman hadamaden yaalankɛlaba anw bɛɛ b'i la dɛ donc ne tun b'a fɛ ni Saka n ta baara yɔrɔ ɲɔgɔn fɛ komi butigi la ɲɔgɔn fɛ komi ale yɛrɛ bɛ ka o kalan kɛ donc sisan ni a sera ka minɛnw ta cogo dɔn k'o feere cogo dɔn donc ne yɛrɛ bɛ lafiya n ka baara kɔnɔna na tuma bɛɛ walimɔgɔ dɔ bolila n'i ka wari ye o bɛ bɔ a la i b'a dɔn bi danamɔgɔ sɔrɔ man di donc n'i yɛrɛ balima bɛ k'i ka bitigi feere man di k'o bɔ ayi kuma yɛrɛ tɛ na e bɛ nin dɔgɔkɛ Saka de ta ka taa bitigi la ni ne ko ne bɛ kuma sisan i tɛ n'a faamu i bɛ nin balimakɛ Saka de ta ka taa n'a ye bitigi la yɔrɔ Saka de ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye e de bɛ taa baarayɔrɔ la ne de ni Saka bɛ kɛ yan hali ne ka warimisɛnninw Saka b'a ta i bɛ ka siran zonko min yɛrɛ walayi n'i taara ni Saka ye bitigi la mais Nana k'a kɛ ko Saka bɛ olu bɛɛ kɛ e ma se k'o fɔ ne ɲɛna fo bi e ye n'o fɔ ne ɲɛna bi ne mana n'o fɔ aw ka balimaya kɛ n bɛ siran tɔgɔ kana tiɲɛ komi zenna i yɛrɛ i y'a sara de i bɛna taa n'i ka bitigi kɔnɔ bitigi in dun cili wa a ɲɔgɔnyaba de bɛ Saka la e man di Saka ye koyi hali o dogo ne yɛrɛ ɲɛ de ye Saka ye Saka bɛ ka fura dɔw don e kama ayi ko don ne taara bɔ e fɛ e ka di Saka ya Saka bɛ fɛ yɛrɛ ka sa yɛrɛ de ayi ne yɛrɛ kulo fana y'o mɛn a da k'e ka sa ale k'e tiɲɛ ta ko n'ale ye tiɲɛ ta ne y'o ko ne bɛ bɔ du nin kɔnɔ i man di Saka ye koyi ni Nana n bɛ se ka kɛ e ɲɛna so kɔnɔ cogo di e m'o fɔ ne ɲɛna o de dabaliban bɛ ne la ne lamɛn sa e de balima don aw bɛ fa la aw bɛ ba la i ne ma zere kelen kelen don o don ne bɛ e da la tɛ mɔgɔw bɛ na mun fɔ
Saka dala beli ni saka y'a da i la saka bɛ taa nin fɔ kare kɔnɔ mɔgɔw ye a bɛ weleli kɛ village la u tɛ b'a fɔ k'i ye musonin furu ko man ɲi ne b'a labɛn ko ɲuman de k'a bɛrɛ bɛn walasa e kana bɔ a kalama mais komi i yɛrɛ ko i bɛna taa n'a ye bitigi la ne kɔni taara n'a ye bitigi bɛ bi ne taara n'a ye dɛ bitigi bɛ bi ne balima de don o donc ni balima ye sira dɔw kan donc i b'a bila ɲuman sira kan i b'a dɔn yaalaba ninnu fɛnɛ filɛ nin ye nin tɛ mɔgɔ mara cogo ye mais ni a yɛrɛ bolo bɛ wari la sisan i komi e bɛ ka wari misɛnnin ko min fɔ peut-être n'a a ɲɛ dara wari kumaba kan a bɛ sɔn ka maloya olu ko ninnu na a b'a dabila quoi t'a sɔrɔ wariko de b'a la e bɛ ka miiri balimaya la saga tɛ ka miiri a la dɛ ne ye balima ye saga ye saga bɛ woro bilenman dɔ dugu jukɔrɔ e kama a bɛ miiri o la e de bɛ ka miiri balimaya la dɛ i bɛ ka miiri balimaya la saga tɛ miiri balimaya la dɛ i tile kelen man di saga ye n bɛ fɛ k'o de f'i ye n'i tɛ ne lamɛn a ka ɲi parce que a kana fɔ ko ne nana ka na ka kow tiɲɛ ka ka balimaya fara ne tɔgɔ ka tiɲɛ ten a y'a ka ko jɛra yɛrɛ mais n'a banna don o don bi binna ko ne ka minɛn ta ne bɛ taa ne tɛna to saga bolo yan dɛ saga ne kɛ tan ka ne kɛ tan i ma fɔ ŋɔni ne tɛ kɛ ten komi ne b'i la di dalen tɛ ne la kɛ n balima komi balima tɛ ne la o tɛ yan a b'i bolo yen hali sisan ne bɛ saga bila yɔrɔ lɔgɔci la saga tɛ sɔn ayi mais ne yɛrɛ ɲɛna saga kun bɛ dɔgɔw ci yan nɔ ka tila ka taa ni e ka ɲɔw ye mansin na e ɲɛna saga bɛ ne bɛrɛ bɛrɛ saga ko depuis e b'i kɔnɔ ne ni kasi de bɛ ɲɔgɔn na saga b'i sigi ka gɛlɛn tɛ yɛlɛ ne musokɛ de bɛ lɔgɔ ci ne de bɛ taa n ka ɲɔ si walayi saga hali ne ko saga b'a ɲɛjugu dɔrɔn saga ye ne ladon o don ko so kɔnɔ k'a bɛ ne bugɔ saga ye ne bugɔ ko ne y'a f'i ɲɛna k'a tɛ ne to yen bi mun f'i ɲɛna a na mɛn i ka to t'a la a nata ni saga ye bitigi la ni kɔni taara ne kɔni ni bitigi bina dɔrɔn ne fɛnɛ bɛ taa n tɛna se ka to yan ka kɛ ŋɔni ye ok n'i ko ten n bɛna jateminɛ i y'a mɛn a di ma jateminɛ e saga tɛ na taa a banna da yɛrɛ i taara n'a ye bitigi bolo tɛ ni saga taara bitigi kɔnɔ dɔrɔn walahi saga bɛ taa don min na o don aw bɛ segin ka na so gansan de sɔrɔ yen ni so gansan i n'a fɔ n'i ye so jɔli dɔrɔn ko so ko n bɛ yan de a banna ni so nafa tɛ ne kan i bɛ de bɛna so gansan sɔrɔ so bɛ tobili kɛ so b'i makɔnɔ i tɛ na ne fɛnɛ yan jɛn kɔnɔ e nana e bɛ yan saga de kama wa e bɛ yan ne de kama ne bɛ e de kama saga tɛ e fɛ a tɛ ne fɛ saga bɛ ne bila so kɔnɔ ka bin saga bɛ ne bagabaga ne fari bɛɛ ye jeli saga bolo saga bɛ ne bagabaga ko ne y'a fɛ k'a bɛ ne faga kana fɔ a ɲɛna dɛ n'i y'a fɔ a ɲɛna wala a bɛ ne bugɔ kana fɔ a ɲɛna dɛ ne yɛrɛ bɛ wuli ni ayiwa attends ne ko ne bɛ sigi o de la walima kɛnɛkan ta de don nin bɛɛ bɛ kɛ fɛnɛ e tɛ fɛn fɔ ne ɲɛna ko saga kɛra a tɛ fɔ ɲɛna ok n'a kɛra cogo min Hey, Sarah. Madam. Ne ka bɔ kɛnɛ ma. E bɛ ka ne lajɛ tan cogo di mun de kɛra? Sakaw ni yɛrɛ de t'a dɔn e bɛ min nɔfɛ ne bolo minɛ. Ni ne ɲininka e bɛ mun de nɔfɛ ne bolo? I t'i ka subagaya dabila ne da la. I bɛna taa ne cɛ ka bitigi la mun de la? Bitigi nin i bɛna taa mun de ɲini ye? E fɛ e bɛ place sɔrɔ bitigi nin na? Ala Saka i place tɛ yen wa i tɛ place sɔrɔ wa i tɛ taa yɛrɛ.
ne joli kabini di kɔni da bi ma jɔrɔ la dɛ n ka taa bitigi la dɛ a ye wele ka fɔ ɲɛna saka ne taara bitigi la kɔni ne fɛnɛ bɛ nin du bila I tɛ taa yɔrɔ si o subagaya tɛ kolokolo ya cɛnin yɛrɛ de kolola ka jugu Nana sabali sa I b'a dɔn quoi cɛ de ye ne ne bɛ ka kuma sugu dɔ bɛ ne tɛ fɛ k'a f'i ma n kɔrɔkɛ bonya kosɔn ko sugu dɔ bɛ ne tɛ fɛ k'a k'i la n kɔrɔkɛ bonya kosɔn I yɛrɛ ni mɔgɔ y'i bonya I yɛrɛ k'i yɛrɛ bonya mun de kɛra e ka sira jumɛn bɛ o la Saka a ɲɛna tan wallahi a ɲɛna ne cɛ ye n'a fɔra I ɲɛna ko ne nana cɛ bɛ kɛ e bɛ da la ko ne cɛ ye est-ce que Saka e ka kɛnɛ wa ne de ko I tɛ taa bitigi na wa I tɛ taa Saka de e yɛrɛ de ko man di ne ye I ne tun b'a dɔn wallahi bilahi ko dɔgɔkɛ bɛ ne cɛ nin bolo n'a tun y'a fɔ ne ne tun tɛ furu ne bɛ den sɔrɔ sisan den tɛna se ka fɛɛrɛ du kɔnɔ I b'a place ta I bɛ n'i jigin an ka bitigi kɔnɔla fɛnw kan hali den tɛ se ka fɛɛrɛ a tɛ n'a fa ka tiɲɛ sɔrɔ Saka de bɛna bɛɛ ta wa ne de fɛnɛ ɲɛnɛma ɲɛnɛ yan ne de ɲɛnɛma ɲɛnɛ yan o fɛnɛ tɛ kɛ Saka o tɛ kɛ fo ka dugukolo meleke I tɛ taa bitigi n'a bi I tɛ taa sini a diyara I ye a ma diya I ye Saka ne nana de ko k'e tɛ taa wa I tɛ taa Nana ne tɛna dɔwɛrɛ fɔ ne bɛ Ala deli Ala ka I falen ne bɛ Ala deli Ala ka I kɔnɔ jɛya ne bɛ Ala deli Ala k'i hakili fana falen ka hakilina ɲɛnama don I la I y'a faamu ka d'a kan I bɛ ka kuma minnu fɔ ni e yɛrɛ t'a dɔn wa juguya ma ɲi dɛ wa ɲɛngoya fana ma ɲi I y'a faamu ka adamaden ye ten a ma foyi k'i la k'a ɲɛngoya bi ka juguya ta k'a sɛgɛrɛ kɔlɔlɔbaw de b'a la nka n'i deli hali bi I ka sabali I k'i muɲu I y'a faamu deli ka sabali ka nin ko ninnu bɛɛ dabila nin bɛɛ ye manamana ko ye I y'a faamu a banna sa o e de bɛna ne ladiya Saka e de bɛna ne ladiya Saka ne tɛ changer bi n tɛna muɲu bi o Saka dɛ ne yɛrɛ ma du bila ne tɛ lafiya Saka I bi man di n ye I sini man di n ye I sinikɛnɛ man di o kɔta man di I yɛrɛ de man di wa I tɛ place sɔrɔ yan a banna wa I tɛ taa bitigi na dɛ I tɛ taa bi I tɛ taa sini kɔrɔ dɔgɔma k'e bɛ olu fila fara ka bɔ ɲɔgɔn na e de mana sɔrɔ du kɔnɔna na yan o kɔrɔ b'a jira ni mansaw tun bɛ yan nɔ I tun b'olu fana bɛɛ gɛn ka kɛ kosɔn normalement ne m'a f'e ɲɛna ne tun b'a dɔn ko balimakɛ b'a la Saka ne tun tɛ surtout ne nana bɛn balimakɛ min fana ma o tere Saka yɛrɛ de tere ma ye depuis ne donna nin du kɔnɔ yan ne ma den sɔrɔ wa a bɛɛ e de Ala kama sabali I y'a faamu I ka den sɔrɔ ne nɔ tɛ I y'a faamu I ka den sɔrɔ ne nɔ tɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka den ɲɛnɛma ne bɛ den sɔrɔ koyi a diyara a ma diya ne bɛ den sɔrɔ Saka e bolo bɛ min kan ne bɛ bolo ta ka bɔ a kan mais I tɛna ne den ne place ta ne ka kuma fɔra a banna wa I tɛ taa bitigi la bi I tɛ taa sini k'an bɛɛ kɔ hali n'i ma fɔ k'an bɛn tɛ na ko ne ka changer dɛ ale bɛ dugawu kɛ dɛ Saka ne faga bi mais n cɛ bɛ na b'a manipuler tuguni sa k'a d'a la cogo dɔ la kɛ Saka e bɛ ne dɔn Ala kan an bɛ se ka taga sisan e tilala awɔ ne tilala Saka I tagali ma bɔ dɔɔnin mais ci dɔw bɛ yen n bɛ tila k'o ɲɛf'i ɲɛna i y'a mɛn an bɛ tagali bila semaine wɛrɛ yan na o sɔrɔ o kari kɔni a ka di n bɛ tila k'a ɲɛf'i ɲɛna mɛn ok problème t'a la voilà voilà Saka en fait ne tun ye ɲininka ko mun bɛ ne nana cɛ e m'a fɔ foyi t'a cɛ foyi t'a cɛ ko foyi t'a cɛ nana dun ye kuma dɔw fɔ ne ɲɛna ko ale bɛ bila a ka ciw la sisan k'i tɛ sɔn k'a ka ci kɛ donc I tɛ sɔn ka lɔgɔ ninnu ci I tɛ sɔn ka foyi kɛ bilen Saka donc I donna nkalontigɛ la mɛnna munna e m'o fɔ ne ɲɛna ne ye ɲininka e ko foyi tɛ yen
Donc ye galon tigɛ ne ye sisan quoi. O donni jogo la o kun tɛ jogo ye o donni jogo la sisan. Tɛ galon tigɛ dabila. Jumɛn don? Nana kuma dɔw fɔ a tɛna faamu. Mana na kuma dɔ fɔ o muso ka jogo a jogo min kuma tɛna faamu o de kama ne bɛ ne ne b'a f'i ye hali dumuni ne t'a sɔrɔ k'a dun yan nɔ ni e de bɛ yen nɔ ne bɛ se ka dumuni dɔɔni dun. I ko mun? Kuma bɛɛ an bɛ mankan n'e bɔra ka ban mankan dɔrɔn. Mankan dɔrɔn. Saya Nana ko k'ale ɲɛ tɛ fɛ ka ne ye ka da kan ko o ma fɔ cogo min quoi parce que ko n'a kun y'a dɔn a bɛ k'o bɛɛ fɔ a b'o kuma de fɔ ko ne de nɔ yan ne ka tere juguya de donc ko ne ka taa butigi la ko ne tɛ taa butigi la ne kɔni t'a dɔn aw ko kun kɔrɔ ye de n'a y'a kuma kɛ o bɛ k'ale ka denko gɛlɛya ko ne yɛrɛ de ko ni ko ninnu kɛ ne tɛ fɛn fɔ i ye ka da i bɔra gɛlɛya mun ne nana ko n fana bɛna nin kuma ta an faamu o de tuma ne tɛ ka kuma n'a yɛrɛ kuma ne kun tɛ kuma ni e cɛ nɔgɔ la ne bɛ taa dumuni kɛ kɛnɛma ne ka dɔgɔ du kɔnɔna na o bila la a mɛnna. Sisan ni ne y'a faamuya sisan ni ne tɛ du kɔnɔ na tɛ dumuni di ma. Misaka o daminɛ a mɛnna. A mɛnna. Mun de la e m'o fɔ ne ɲɛna fɔ sisan. Cɛ ne tɛ ka fɛn dɔ fɔ ne yɛrɛ Saka. Nana mana wuli o bɛ kuma mun fɔ o ni e ta tɛ kelen e fɛnɛ mana wuli e bɛ mun fɔ o ni Nana tɛ kelen. En fait mun de bɛ yen mun de bɛ ka passer ne tɛ mun kalama de. Aw bɛɛ bɛ ka kumaw dɔw fɔ a si ni si ta tɛ kelen quoi. Mais en fait n'a ye bila ci min na i yɛrɛ kɛ. I y'a mɛn. Kuma caman in ne t'a fɛ quoi. E yɛrɛ b'a dɔn ne bɔra situation min kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la kuma yɛrɛ de man di ne ye bilen quoi. Ne t'a fɛ an ka ɲɔgɔn lajɔ nin kuma ninnu na quoi. Ne balima de ye. Mais o t'a yira fɛnɛ ko ne k'e minɛ k'e da ale ma quoi. Mais n bɛna an ka jateminɛw kɛ. I y'a mɛn. An bɛ tagali min na don wɛrɛ la. Weekend wɛrɛ ma. Ci dɔw bɛ yen nɔ quoi. I y'a mɛn. Bon n bɛna o la fɔlɔ. Tagali sai mato jifin ta. Allahu akbar. Me nana mun kɛra ta i bɛ n ko mun na i sabali dɔɔni. Dan yɛrɛ o tɛ kuma ne ma kuma caman fɔ koyi i kɔrɔkɛ dun a bɔra a bɔra wala bi dɔ jumɛn Saka bi tɛ lundi de ya wallahi Saka ne ma f'i ɲɛna k'e tɛ ta k'e kɔrɔkɛ ninnu turu bɛ ne bolo Saka e kuma da ne la yɔrɔ Saka i tɛ n dɔn de hali i kun ka ɲini k'an dɔn fɔlɔ Saka ne de ko k'e tɛ taa i bi tɛ taa i sini tɛ taa i sinikɛnɛ tɛ taa wa Saka a kɛra ten koyi wa Saka bi ye lundi wa Saka e tɛ taa baara yɔrɔ na diɲɛ kɔnɔ i tɛ taa yɛrɛ de a ma dɔ wɛrɛ de fɛ k'i k'i jɔ kabini wagatiw ladiya Saka e tɛna taa yɛrɛ de i tɛna taa yɛrɛ de e k'e lajɛ k'e bɛ taa bitigi la i yɛrɛ lajɛ jugu Sako faden Sako fadenw sena samara popo pogoro patɔn jula kulusi e ka Saka lajɛ ba Saka e yɛrɛ de man di ne Saka de e yɛrɛ de ko man di ne Saka e kɛra ne cɛ balimaya goyara ne cogo min na kɛ ni mɔgɔ min ko a ɲɛ tɛ da i kan u b'a ka minɛnw cɛ u ka taa a ka so
Saka ni de joli kelen ba ni de kelen ne balema ni mɔgɔ min ko a ɲɛ tɛ da o kan o fana ɲɛ tɛ da ne kan Saka ne de tun b'a fɔ don wɛrɛ Saka bila ɲɛ an ka taa butigi la wa Saka ni midi sera ni nana dumuni ta la ni y'a sɔrɔ dumuni ma mɔ kana kuma dɛ i sɔrɔ butigi la i bɛ taa dumuni san ni nana sɔrɔ n ka dumuni ma mɔ mɔgɔ min kan ka dumuni tobi o b'a taga yɔrɔ fɔ Saka tɛ bila don wɛrɛ la dɛ i bɛ bila ɲɛ sisan an bɛ taa butigi la an bɛ taa feere daminɛ i y'a mɛn don wɛrɛ ko t'a la bilen n'a o ka di maa min ye i ka to ne ka du kɔnɔ n'o man di maa min ye i b'i ka minɛnw cɛ i ka taa bila ɲɛ an ka taa i bila don wɛrɛ la dɛ bi. Saka taara sugu la Saka ma taa sugu la n yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ. Chéri kañ me bi i ma taa sugu la fɔlɔ ye Ayi ma taga fɔlɔ. ne yɛrɛ kun mago b'i la ne tɔɔrɔ fɛn fɛn b'i la sisan i ne dumuni sigi i t'a dun i tɛ ne ka ji min i tɛ kun ka ji fɛnɛ la mɛ ji sigi ɲɛgɛn na i t'i ko mala mun de kelen kɛra an tɛ ka baro kɛ an kun ka di cogo min na wa i tɛna ne sama fɛnɛ ne ye mun de kɛ Foyi i ma foyi kɛ o tɛ se ka kɛ o ma ka n dɔgɔnin de ladege dɔgɔnin dun Saka o ladege mun na komi Saka de tɛ dumuni kɛ so kɔnɔ i tɛ di Saka ma a ka ko i tɛ baro kɛ Saka fɛ donc ne ni Saka dun ye kelen ye donc an ye balima ye an bɛɛ ye joli kelen ye donc ni o ye sɛgɛn min kɛ a ka kan ne fana k'o ɲɔgɔnna kɛ n bɛ k'a de ladege ma foyi tɛ yen. ne yɛrɛ chéri ne mulara sa ne bɛ deli yafa ne ma yɛrɛ de ne ye fɛn fɛn kɛ yafa ne ma bɛɛ la Ayi ne ta ka nɔgɔ koyi ne yafalen n'i ma ma foyi kɛ la ne yafalen n'i ma donc n yɛrɛ bɛ taa sugu la ka na mɛn ka sugu ja ka se ka seri falen ten fo ne ka saga ɲini ne ka yafa deli saga fɛ n'o tɛ Sha ne yɛrɛ kun mago kun bɛ la Saka i jija ka ne ni kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ Saka ne b'i ɲininka o yɔrɔ ni ne kun ka di ne ni kɔrɔkɛ ka kɛlɛ i bɛ fɛ ne ni kɔrɔkɛ ka furu a ka sa yɔrɔ Saka furusa i kɔni i b'o dɔn kungo min b'o ko kɔrɔ Saka Nana ne ma nin faamu dɛ cogo di la mun kɛlen don e tɛ se k'a faamu Saka e de da ma fɔ ne ma k'e kɔrɔkɛ bɔra o don wa Saka e de ma fɔ k'e kɔrɔkɛ bɔra ne yɛrɛ tɛ kuma caman fɛ n'i bɛ fɛ k'anw ka furu ni sa e k'a sa parce que i kɔrɔkɛ tɛ ka ne ka dumuni kɛ a tɛ ka ji min a tɛ k'i ko ne ka ji la wa a tɛ ka baro kɛ fɛ ala kun bɛna sama dumuni na a y'a bɛɛ tigɛ e Saka tɛ yan Nana e yɛrɛ de y'i yɛrɛ ka dɛngɛ sigi i y'a fɔ o don na ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ so kɔnɔ ne kun b'a dɔn ne kun b'a fɔ k'a bɛ so kɔnɔ et puis ne ko n k'a tɛ ne kun t'o dɔn ne ma fɛn fɛn kɔrɔkɛ ye ale yɛrɛ de nana e sɔrɔ kuma na est ce que ne kun bɛ ka kuma Saka ne kɔni nɔ tɛ quoi
Saka noro note ne bɛna n tari fiɲɛna i ka fɛɛrɛ kɛ Saka i ka nin ko gila ne ma kuma caman fɔ dɛ parce que furusa nin ko b'i kɔnɔ de bɛ min fiɲɛna i kɔrɔkɛ tɛ ka kuma ne fɛ cogo min na i ka fɛɛrɛ kɛ i ka nin ko parce que solution bɛ de bolo Saka wallahi Saka ni ma kuma nin ko la nin ko ka gila Saka i bɛ n ye golo wɛrɛ la e bɛ ne ye golo wɛrɛ la ne ni nin tɛ kelen man golo yɛrɛ yiri la o nye yɛrɛ dɔrɔn ni yira mais i bɛna ye golo wɛrɛ la wallahi i tɛ n dɔn ni min ye n bɛn'o de yiri la hali bi a ma daminɛ yɛrɛ hali sabali sa adamaden kan ka sabali de i cɛ bɔra ka bɛ ka mun da ne kan ne ma fɛn fɔ a ye o bɛɛ la i tɛ sabali i tɛ limaniya Saka e de y'a to n'a bɔra a kalama ne kun y'a fɔ ne ɲɛna ko ne cɛ bɛ sokɔnɔ kɛ a kun tɛ bɔ a kalama diɲɛ kɔnɔ e de ko k'a bɔlen don ja a bɛ so kɔnɔ wa i bɛ fɛ ko n ka furu ni sa i bɛ solution de ka furu ni ka dilan kuma caman tɛ ne bolo koyi n'o tɛ e bɛna golo wɛrɛ ye ne la Saka i tɛ n dɔn ni golo min ye o de kun don i de b'i jija sa kɛ n'i tɛ fɛ i ka furu ka sa i b'i jogo ɲɛ dɛ nka kɔni n'i cɛ kɔni ko k'i jogo ma ɲi n'a y'i furu sa o y'i kungo de Ça va? Oui, n'allez pas. Awɔ e kun b'a fɔ ni midi sera o ko midi ye dimanche ye Awɔ ko sani bɛrɛ tɛ yen nɔ tiɲɛ na sani bɛrɛ tɛ yen nɔ Awɔ ni midi sera dɔrɔn aw ka butigi datugu dimanche don ninnu na suguba tɛ yen nɔ donc midi ka jigin ka ɲi ka ɲi an faamu en fait an tɛ tilala dun yɛrɛ ni dumuni kɛ heure sera an bɛ taa dumuni kɛ yan fɛ y'a faamu an bɛna ko tilala mun na n ma sɔn ka tilala dun dɛ n taa yan fɛ y'a mɛn n m'o faamu dɛ cogo di la a ka ɲi ta y'a mɛn an bɛ taa dumuni kɛ yan fɛ o dɔrɔn de don yara kun tɛ sɔn ka dumuni di e ma i tun y'a fɔ ɲɛna ko a kun tɛ sɔn ka dumuni di e ma ne yɛrɛ ma da la fo n yɛrɛ ɲɛ kɛlen k'a ye donc sisan nin tɛ e ka kɛlɛ bilen dɛ nin ne yɛrɛ de ka kɛlɛ ye maa langolo kun bɛna an bila ɲɔgɔn na y'a faamu e ka n'a kɛ a fɔ ne yɛrɛ k'e tɛ ko ala ka jiw la bilen ala ka dumuni kɛ ka di ne ye i ka jateminɛ i kana taga n'a ye o siraw kan dɔrɔn Saka i k'i sen bɔ a la ba in a m'a fɔ de ko jama man d'a ye yan a ma foyi faamu an bɛnkɛ den Dirisa den ko a ye defu sɔrɔ ne fɛnɛ ko ka a bila ka na o bɛna a ka lycée kɛ yan nɔ n'a ko jama man d'a ye dɛ a bi jama ye de ne ye jamatigi de ye e bɛ se k'a fɔ cogo di ko e tɛ ne ka mɔgɔw fɛ o cɛ man ni jama ko kɔni man d'a ye fo n'a ye taga yɔrɔ wɛrɛ ɲini a yɛrɛ la sinon a bi jama ye yan de wa fɛnɛ a tɛ fɛn min kalama kɛ n bɛna muso filanan de fɔ o ma nɔgɔn ala ka kɛ hɛrɛ min nara n'i ko jama man di ye i bɛ jama i ɲɛ na dɛ
ore shi manjugu kate ne bale mofe mo mi ti bale mofe bi yere fe agel egi semwala matuta pe yame na changira wakati minaki ne ba ka dumuni ke ne ko ka jila ni baro ka fe ka ko me na ma changia akatu ni jugula yame egi semwala nafu nyira ba do nganga jeri tukunna ya fama bon mina gerana afukuna yame ni dumuni er sera kana nyine ne yen soro en am taka ko chérie. Magala sugula. Kele? Dum na tasugula di kan na fongodi. Ay antena tele fana dunya. Allah to kele la fana du ne dun. Malote kala. Oh ne keme la tabali sanfi. Ko keme wa. Antena tele la dunya wi. Kele nte kaba. Ay do fendo la dro. Chérie ne bi delisa alisa ma yafa. Ay ne yafa la wi. Ma foi kana la wala ne yafa lima. Yama. Nga sugula. Chérie. Yafa mala kuma sa iba kalama ne yare ni minge ne jutala. Ne yare di bi del ni ni sara Allah yare kama yafa ni. Ne yafa le ni ma wala. Mais afla ko fa soni mi. Iba la iba franc. Donc fauteuil kanana. Donc en télé. Yame. Fauteuil ni télé. Donc télé ke fauteuil ni télé. Kano bla sokona o jonga ngana. Dina do kanana nunu na bulu. Ay mundune. Nunu na bulu. Uduno. Wallahi ni be shagari. Femu nemina mike sagara. Est-ce que nete saga bunga saga faka? Fauteuil ni télé. Afa ninu ko nuko kabina muso filana ta. Wallahi saga ko ni ma bunga faka. Saga nya faina saga tene do. Tende be saga bun. Nana. Nana. Agak tu deh. Grand frère ko walma ko so in ka bana. So jumi. Kuma la ko ka so do. Kalo ko ke ka so do nettoyer. Akun so mu fo. Ko ka nettoyer ko ka minon ba kono. Ma so ga sara femini beeri nui. A binala na kracha saka ni soko kuma ni be erinoi. Nana ne do ko ni ka glanwa. Chako ali e ma fane ka gla ere ko noro. Ibe mun ko ke wala iba soron kula. Ni note ça. Grand frère de ko ka so ingla. Ko photo na do kono telo na do kono ka na décorer. Ko liu be na do kono ko na fo ko so. Nerebo o drone fora. Ti foi kala mala.
Saka e tɛ fɛn kalama koyi. A bɛ i n'a fɔ kɔɲɔmuso so. Mais n ti nɛgɛn yɛrɛ. Yɔrɔ n y'a fɔ i ten tɔ. Saka walayi ne kɔrɔkɛ n'a ye muso filanan ta ni m'i bon. Saka ni ne nana me bon e ka fɔ ne ma tu. I t'a kalama ko kɔrɔkɛ bɛ n bolo. Ni ma deli ka kɔrɔkɛ wulilen k'i jɔ sanfɛ de. Walayi n b'o bɛɛ yira e la yan Saka. Ne kɔrɔkɛ ye muso filanan ta. Saka i ne me bon. Saka i ne me bon. E ka fɔ ne ma ko tu. I ka si bɔn tigɛ la. I nana. Sabali koyi. Sabali dɛ. Ne ko ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o. Kuma ko du kɔnɔ o ye duba ye. A fɔ n'olu kuma ɲɔgɔn ŋɛɲɛ ku ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ. E kun bɛ sɔrɔ yɔrɔ e kun bɛna jɛn na. I tɛ sabali. Ne n'a sɔrɔ a muso filanan o bɛ fɛn o ne ka sira foyi t'o la. O b'i ne ko e de cɛ ye. I cɛ de y'o ye. Mais k'i ɲɛna kana kɛ o balimaw ye. Mun na? I tɛ kɛ mɔgɔw fɛ. O ye tile n'i cɛ kelen. Aw la kɔni fo n'i taara so jɔ sanfɛ. N'o kɔni i ni mɔgɔ bɛ jɛ ka sigi kɛ dɛ. Saka. T'a fɔ i kɔrɔkɛ ɲɛna ko n bɛ so kan k'a ma ban. Mais Saka ne fɛnɛ bɛ kumakan kelen min fɔ e fɛnɛ ye. E ka nin cimisɛnninw bɛɛ kɛ. Min da ka di la. Ko sugu bɛɛ kɛ ko nin ka jɔ. Ne kɔrɔkɛ fɛnɛ muso filanan ta. I ne m'e bon. I nana min na yan. Walayi e nana min na yan. Ɲɛ fila. Walayi Saka hali e ɲɛ a tɛna yeli kɛ. Ni m'i kɛ yoko fila ye k'i bila ka taa u ka dugu la i ka kuma to. Min da ka di la. An ka nin ko na bɛn ni ɲɔgɔn cɛ k'i kɔrɔkɛ nɛgɛ a ka nin jɔrɔ ne tɛ ni muso filanan bɛ na don min na kɔni e bɛ bon o don. E ye filalama bɛ taa u ka dugu la. Allahu Akbar. Ala ka sabali man bi.